Mitra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. Ce JT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Actuellement, je suis debout sur les remparts. Allez, la jere paquet kati konala, la jere konala, ou aïra kafo, mi no ye français, ou luka kele tient mon bien, kuluka takabo, anga jamana konala, abena wala le sorola, anga toko kibaru kono. Ma chama bi bogo baraka ke furndoi, o bogo bara mi fleni, o kele no sewa baye godom soma, abena wala le soro o fenela, anga toko kibaru kono. Malila, octobre kalo kile folo, katabla a kile bisaba ani kelena. O krenkrene ala shimbo na bifo ma cancer du sein o keleli kama. Abena wala li soro ola anga dogun kibaru kono. Mali keleketcho sigili senka ka kanyanu luka sankumbe nyanaje. Le mouvement yere wolo debu ule la jere bakke place publique la kati. La jere konna la o ya ira ka fo ku ka lanyinu kulu kon mayelama. Mi no ye Francis kelekcho ye kulu ka tagabo anga jamana konna la. Nigara wati mi ni ngunu chalembe kosebe Wagner kan nalila anga jamana kono. Mamadou Bilal Koulibaly ale ye nyini nun ko la aye min soro anga je ko la je nyongo fe. Octobre kalo kile tan fila tɛmɛnen yɛrɛwolo début sur les remparts mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan kati i n'a fɔ kɔrɔlenw b'a kɛ cogo min na ka taa yira k'u tɛ fɛ faransi ka to an ka jamana kɔnɔ u y'a yira fɛnɛ ko fara ɲɔgɔn kan ba min kɛra faransi n'o bɛ wele ko sommet Afrique France k'u ma jɛ n'o ye ko wa maa minnu tun bɛ yen k'o tɛ se ka kuma olu tɔgɔ la. Yɛrɛwolo cɛdenw bɛ yen le comité de pilotage de yɛrɛwolo i bɛ se ka farafinna président bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ se ka denmisɛnninw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Digora ebe ni fo, Amadi ebe ni fo, Zange ebe ni fo, Lasida ebe ni fo, Dugutigi ega kuma datugu go sommet France Afrique. Eche nyogolon jara sa, uga sabali doni, taro mi maunga ame fe anga jamana ka lafia. Uga ku yere sege fena, femi tena na sira soro. Yoro mina fau, ube ka demiseni munu wele, shimina munu wele. Yoro mina olu fau ube ka dese, olu desa. Yoro mi ale makoro mi uga dugutigi ube ka dese, Digora de bese ya. Aba fo makoronya. Comme Mali bora ko dorontere ko wa Afrique bébé bo ko parce que Mali ka kélé Afrique ka kélé de do donc Macron ko Mali be isolé ni ala na la création na Macron de be ka isolé parce que Mali est barka jamana de Amina Fofana n'ale CNT maye ala yira ka kuma kono ka fɔ ko irisiw bɛ na an ka jamana kɔnɔ k'a tɛ mɛn. Tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka nafa de bɛ a la minɛ an bɛ bɔ jɔnmaya de kɔnɔ an bɛ taa partenariat de la gagnant o de la n k'an b'an ka dirigeant kɔ assise nationale jamanadenw de bɛ taga sigi ka fɔ kɛ ka u sagona fɔ u b'a fɛ jamana ka taa cogo min na jamana bɛ taa ten de n'a y'a sɔrɔ u b'a fɛ an ka taa élection na an bɛ taa élection na ni jamanadenw y'a décider k'an tɛ taa élection na an tɛ taa élection na donc jamanadenw ka hakilina de bɛ ta jamana bɛ baara n'o de ye dorénavant. Maaw ye kuma ta kelen-kelen bɛɛ y'i sagona fɔ Faransi kan. Basaro Sila n'ale bɛ urgence panafricaniste la ale y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi an ka an ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u bɛ sira min kan. Ɲɛmɔgɔw protéger an k'u protéger Choguel bɛ ka kuma min fɔ an bɛ ka nin de fɔ san 7 et ne tɛ maa kirikaraw la ko Choguel bɛ ka mun fɔ ko mɔgɔw man kan tɛ ka Choguel su même s'il faut que ninnu ka anw bɛɛ faga pour que k'u ka intérêt défend u b'u de kɛ u b'u baara de la. Même si Assimi a ma voix Assimi a ma voix to ka vie danger là parce que Dieu mo ya yira ka fɔ que France te se ka a yɛrɛ ta a yɛrɛ balo ni farafin jamana ninnu tɛ aw bolo ko bɛ to ten donc an kelen na bɛɛ lajɛlen de kan ka wuli an bɛɛ sɔrɔsi cogoya wɛrɛ la dɛ marifa de bɛ ninnu bolo anw ta y'an da a n'an hakili a n'an dusukun de ye an baw b'u jɔ an kɔfɛ an bɛ ninnu bunte de u bɛ taa de quoi. Fɛn min ye camarade Ben Le Cerveau ye ale ye kuma ta hali n'a sɔrɔ a ka kuma kɔnɔ a ma yira ko transition ka janya walima a kana janya a y'a yira kɔni k'a fɔ ko mɔgɔw ka bɔ octobre kalo tile 23 nata. Le 23 octobre Malien fan o fan parti politique côté yɛrɛwolo wele bila bɛɛ ma et puis an bɛ yɔrɔ min na Malidenw an ka ɲɔgɔn minɛ Zulon Bala taara an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan jolibɔ min bɛ sen na nin y'a daminɛlen de ye
Mais d'ici quelques semaines, le libérateur Sadio Kamara, il va poser des actes qui vont rester dans l'histoire pendant des décennies. Sommet Afrique-France, n'allez la bena, Jumado, octobre kalo kile sheki, samba fla ane mwani kile. Fransi jamana nyama, Emmanuel Macron ale kun jolembe farafina shifin chama nyama. O konna la farafina ale ne Fransi, ulu chela ko ukumanoka. O kele ngununga chala kosebe anga jamana konna la. Fatoumata Dramé ale yalala ka hakilina damadonta, ayemin soro anga jeko la jawla. Jumadon, octobre kalo tile mwani sheki, samba fla ni mwani kile. Francini farafina shifina ka mogo tambo yongo farla nyongo ka Montpellier Franci jamana kono. Ni nyongo yen konnana shifina ka chaman tume uga dugu togola. Inafo Adam Diko tumbe Mali togola. Eldao Kwama tumbe Burkina togola ani shifina ka chama. Uyesi ga fo chaman ke. Kerenkerenyana Franfin jamana ni Franci chela nyongonche. Adam Diko ya yira ka fo ga korofola koni farafina te Franci ko kumate. Ni ɲɔgɔn ye kuma cayara kosɛbɛ maliyɛnw fan fɛ. Ata mun ye sommet Afrique France ka n'o ye Mali ka yɔrɔ ye parce que diɲɛ ko bɛ yɔrɔ min sisan n'i bɛ kuma fɔ i b'i yɛrɛ de makaran parce que an yɛrɛ ta kelen bɛ k'an labɔ bi bon an ka maliyɛn mun bɔra yan ka taa kuma an maliyɛn jeunes tɔgɔ la n'u b'a fɔ ma ko Adam Diko bon ne yɛrɛ kɔni bolo ale taara ka taa da sago de fɔ parce que a fɔ mun na n'ale kun ka taa kuma ɲɛfɔ France ye ale kun kan ka to yan fɔlɔ de ka France ko kɛlɛ kɛ a taara tiɲɛ min fɔ France a kun bɛ to yan k'o tiɲɛ kelen de fɔ an ɲɛ b'a la an bɛ ka su yan mɛ a ma tiɲɛ fɔ an ye yan dɛ a ma deli ka France ko kuma tiɲɛ fan si fɔ Bamakɔ yan kuma tɛ Mali yɔrɔ foyi ma an ma deli k'a ye an kɔni b'a ye minnu a bɛ sɔrɔsiw juguya la an kɔni b'o kalama a tɛ sɔrɔsi ko la bi a tɛ sɔrɔsi ko la coup d'état kɛlen mɔgɔ fɔlɔ minnu wulila k'a fɔ k'u tɛ sɔrɔsiw fɛ ale b'o la an b'a ka su an ɲɛ b'a la bon a kɔni taara da sago de fɔ bon o y'a ta de o tɛ anw kɔni ta ye ja o de bɛ ne fɛ sommet France ko in na. Dɔw y'a yira k'a fɔ ko Adam Diko ma kuma kura fɔ. Kuma yɛrɛ ye parce que an bɛɛ bɛ nin dɔn kɔni ti ko kura ye quoi k'a fɔ ko Libi fɛn de ye Libi problème de nana an ka jamana kɔnɔ a donna ta a bɔra ta ninnu ti ko kura ye sa u ka na ni Afrique problème le vrai problème d'Afrique i Adam Diko y'a kumana Mali ni jamana wɛrɛ ka coopération la aujourd'hui Malien bɛɛ b'a kalama k'a fɔ Mali bi yɔrɔ min na bi on veut coopérer avec les risques Adam Diko da magal'o la bon depuis là i b'a dɔn k'a fɔ faut pas que u k'a fɔ bi Maliens berné quoi nous on a déjà tout compris. Malien kalabali be mais kodonbali te africain bobo don aba bon lui yɛrɛ y'o faamuya sisan u bɛ fɛ ka don jeunesse kunda cogo jumɛn na parce que français tubabu filɛ nin tubabu ka kɛlɛ ni farafin ye tubabu filɛ olu bɛ avenir de lajɛ bon anw dun an bɛ bi dɔrɔn de lajɛ bon n'i y'a Adam ninnu bɛ courage sɔrɔ ka don a la c'est pas pour ne rien parce que ambassade de France y'u choisi yan nɔ ka taa cogo min na pourquoi t-il pas ambassade de France m'a to yen Mali autorité ka jeunes choisi ka taa n'u ye o bɛ Mali jeunesse ɲɛmɔgɔ kulu minnu bɛ yan nɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka mɔgɔw choisi ka taa n'u ye pour que France ambassade bɛ Adam Diko ninnu choisi dɔrɔn ka taa n'u ye depuis là mɔgɔw y'a faamuya quoi. Bon, moi je pense que yani an k'a fɔ Adam Diko bɛ yen an k'a fɔ u choisira dans quelles conditions an k'a fɔ u ka participation bila la condition jumɛn de kɔnɔ depuis là parce que nous an ye information min sɔrɔ ministère de la jeunesse m'a impliqué dans le choix de sélection des jeunes. Le Conseil national de la jeunesse, qui est une fêtière, qui représente toute une jeunesse malienne. Parce que quand on parle de société civile fort, on sait qu'à penser un jour. Bon, ni pendant côté il y a pas flaqué. Donc, au cas condition de sélection, ça reste à désirer parce que il faudra qu'on choisit l'ambassade de France de là où choisir Kata. Donc, du fait que CNJ m'a impliqué dans le choix, le ministère de la jeunesse m'a impliqué dans le choix, donc on va y avec légitimité badi ou représentation na o kele flana anyaka intervention la mais Adam Diko akumana certes mu kumba qu'on a eu fort en tant que représentante du Mali mais a mis fort moi je pense que ay propos mon tenu propos mindo malien bébé au tenu tous les jours c'est pas quelque chose de nouveau aya fort français implication au niveau de Kidal c'est vrai malien bébé donc bébé fort il faut que la coopération change. Les Maliens fait la taille. Donc, ce n'est pas quelque chose de nouveau. Ce n'est pas quelque chose d'innovant. Mais quand même, moi, c'est ce que je pense dans ces propos. Jimé Tungara kuma ba yira ka fo ko France te Mali jugela. Do fune akilina wore fo.
Mali marabagaw o kana jamana mara kun fɛ dɛ o ko hakili dayɛlɛ mara ma fɔlɔ olu ma a tɛ na laban olu ma ne hakili ta ye mɛn ye faransi an jugu tɛ mais ni faransi bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu mako bɛ mɔgɔ min na hakili sigibaga mɔgɔ min hakili sigilen don i hakili sigilen don i faso ka di ye i ni faransi bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ malidenw hakili kɔnɔ o ka bɔ a la pewu mali tɛ se ka jɔ haranci kun kan dɛ a bɛ jɔ maliyendenw de kun kan an yɛrɛ de b'a hakili sigi an ka faso min b'a nafa an b'o baara kɛ min t'a nafala ye an b'o to yen an kana fɔ ko faransi y'a du ta faransi y'a bɔ ta o t'a nafa dɛ jamana o jamana n'i y'a a bɛ mara i yɛrɛ de kunkolo kan a tɛ mara wali kunkolo kan dɛ a tɛ mara faransi kunkolo kan bi a tɛ mara faransi kunkolo kan sini faransi an de mabaga dɔrɔn de ye. Quand même là au moins je suis maintenant bon ne yɛrɛ tɛ faransi fɛ n ka ko foyi de la parce que ça m'arrange pas i m'a faamu parce que an ye confiance min ta ka d'u kan depuis ça fait combien de mois pardon ça fait combien d'années an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo alors que u yɛrɛ bɛ k'an trafiquer là où nous sommes maintenant on avait tort est-ce que tu vois bon Francis c'est en arranger là où nous sommes maintenant parce que Francis va en utiliser dɔw ye Mali sifin ka kuma tanu kosɛbɛ ko ni kuma min kɛ an ka kuma min kɔni ɲɛna hali an ka premier ministre je pense que a y'o ka kuma kelen de fɔ sigila o kuma kelen de kan donc globalement ni ye kuma yɛrɛ ta an ka kuma ninnu ɲɛna voilà. Ni ɲɔgɔn ye kura min bolodara jamana kuntigiw kɔ ka kɛ sifinko ye tari ni tɛna kɛ sababu ye ka farafinna ni faransi ka kow sinsin wa hakilina jigi la ni ɲɔgɔn ye bolodara walasa ka sigi ka fɔ kɛ farafinna ni faransi cɛla la. Jateminɛ jɛkulu min bɛ yen n'ale bɛ tali kɛ mara ani lakana kan n'an b'a fɔ o ma l'observatoire citoyen ale kɔni ye lajɛrɛba kɛ bi jumadon octobre kalo tile 15 o lajɛrɛ kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ min n'o ye bɛn laɲini Mali ani banbaci jɛkulu minnu bɛ yen n'o b'a an ka jamana kɔnɔna la o nɔgɔyali ma walasa ka faamuyali sɔrɔ nin na an ka jɛ ka Mamadu Bilal Kulibali lamɛn. Secrétaire exécutif, mesdames, messieurs. Ali n'a y'a sɔrɔ minisiri Isaka man kɛnɛ la sɔrɔ an bɛ laadu taw ye k'a fɔ kumakan minnu bɛna bɔ ni ɲɔgɔn ye ninnu kɔnɔ an b'a hakili to u la. Ikasa Mega empêcher les débats sur une paix négociée au Mali. Je vous remercie. Ni sigikafɔ in kɛra sababu ye ka maa caman fara ɲɔgɔn kan wa kun ti dɔwɛrɛ ye k'a yira k'a fɔ cogo di ani banbaci wale mɔgɔw ani maramafɛn min mɔgɔ minnu bolo an ka jamana kɔnɔ k'an n'u bɛ se ka sigi ka kuma cogo di sabu ka da ka maa caman y'a yira k'a fɔ ko waleya in tɛ ka kɛ. Merci aux représentants des pouvoirs publics du Mali qui sont là aujourd'hui. Minisiriso fila minnu ka ciden bi yan an b'u fo ka da ka u jɔyɔrɔba bɛ nin kɛlɛ in banni na. Nous abordons aujourd'hui par le prisme de an ma se k'a faamuya ni bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ko kɛlɛ in kɔnɔ ka dun ka tila ka kɛlɛ kɛ ni maramafɛnw dɔrɔn ye hali ni kɛlɛ nafa ka bon sigikafɔ fana jɔyɔrɔ ka bon. Sur la réponse militaire qui elle parfois indispensable, nécessaire, mais elle seule toujours insuffisante. Ni ɲɔgɔn ye sigira sen ka fara ɲɔgɔnya jɛkulu filaba fɛ n'o ye OGS ani nouveau type de malien u y'a yira k'a fɔ ko kuma minnu bɛna fɔ nin kɛnɛ in kan k'u bɛna sigi k'olu kɛ sɛbɛ ye walasa k'o di jamana ɲɛmɔgɔw ma. Comme acteur à pouvoir recueillir c'est-à-dire toute. An ye nin ɲɔgɔn ye sigi sen kan walasa kuma minnu bɛna bɔ a kɔnɔ u ka se minisirisobaw ma. C'est de démontrer que l'option militaire a montré ses limites. Hali n'a y'a sɔrɔ maa caman kun jɛnen don n'a ye k'an kan ka sigi ka fɔ in matarafa mɔgɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin kɛra sababu ye olu ye jaabi sɔrɔ ɲininkali caman na wa a nana ni ɲininkali caman wɛrɛw ye n'o de ye an kan ka sigi ka fɔ kɛ ni jɔnniw ye wagati jumɛnw yɔrɔ jumɛnw ani mun kama. Peuvent être des personnes ordinaires, peuvent nous accepter dans notre façon de faire la religion. On va ni bamagaciw sɔnna an ka sariyaw ma k'u bɛ kɛ an ɲɔgɔn ye fosi t'an bali sigikafɔ ma n'a y'a sɔrɔ fanga t'an na an man kan ka taa sigikafɔ la n'o tɛ a bɛ kɛ sigikafɔ ye min bɛ taa an juguya la. Doit d'abord se mettre en position de force. On négocie avec ceux qui sont seulement dedans, qui sont combattants avec plein pouvoir. Ne bolo an man ka sigikafɔ kɛ ni maramafɛntigiw dɔrɔn ye minnu donna la n'u bɔra la a n'a bɛ minnu kɔnɔ ka don a la an kan ka sigikafɔ kɛ ni o bɛɛ ye. Qu'on a devant soi peuvent changer et des fois on nous met aussi à côté nous les femmes. An musow b'i bila kɔfɛ k'a sɔrɔ waati dɔw la anw de bɛ maaw su ka don a la. On est actrice et on est influenceuse.
hakilina jigila kabi san 2012 kɛlɛ b'an ka jamana kɔnɔ wa maramafɛn caman be minnu dɔw bi eta islamiki la ani alikaida hali n'a y'a sɔrɔ sigikafɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛn la n'an ka jamana kɔnɔ maa minnu kun bi kɛnɛ kan olu caman y'u ka jɔrɔ yira fɛn min ye ni an ma ɲɛ k'an bɛ nin baara ninnu sigi sen kan an kelen ka n'a kɛ maa minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'an n'olu ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka nɛgɛ ani bɔgɔ ko o bayɛlɛma k'o kɛ furundo ye o baarakɛlaw olu cayalen bɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la cɛw ani musow olu bɛɛ lajɛlen b'a la ni baara min filɛ nin ye a nafa ka bon kosɛbɛ a dilanbagaw ani minnu bi baara k'a la walasa ka faamuyali sɔrɔ nin na Ayisata Jakite ale taara baarakɛla damadɔ hakilina ta an ka jɛ k'o la ɲɔgɔn fɛ. An bɛ don min na i ko bi muso caman de bɛ baara kɛ n'a ye ka d'a ka charbon marako ɲuman kan. Furno wasa bɛ dilan ni tɔli ye minnu bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yen. N'o dɔ ye tôle ondulée, tôle noire 5/10, wa furno bɔgɔ ninnu bɛ labaara maa dɔw de fana fɛ. A kiliyan fanba ye an ka gwadon musow ye. Wa waati kɛrɛnkɛrɛnnen don a sanni na n'o ye samiya waati ye. Furno wasa nafaba dɔ y'a garanti ye. Kiliyan fanba ye mɔgɔ minnu bɛ article de ménage feere kasa feerelaw. C'est-à-dire mɔgɔ min bɛ musolaminɛnw feere quoi. Tobilikɛminɛnw an k'a fɔ ten sa tobilikɛminɛnw feerela ninnu de y'an ka kiliyan fanbaw ye. Furunɛ ninnu prix b'a daminɛ 800 wa 400. Non n'a tiɲɛna o t'a tiɲɛnen ye. Bɔgɔ mana ci sinon ni bɔgɔ de cira u nana n'a ye bɔgɔ kura sigi a kɔnɔ ka tila k'a peinturer quoi. Baara in gɛlɛyaba dɔ y'a minɛnko ye a n'a bɔgɔ ninnu bɛ bɔ yɔrɔ minnu na ka na. Gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ kuma dɔ n bɛ ka nɛgɛ minnu ko fɔ o manque b'an sɔrɔ sanni yɛrɛ fɛn na ni unité de production fila in olu fana bɛna fɔ a bɛna dɛsɛ client kɔrɔ quoi. Kalanbila waatiw la Umar Dambele bɛ baara in kɛ walasa k'a ka musaka sɔrɔ yanni kalanta waati cɛ. Plus de 2 ans ne ye furunɛ dilan na quoi n bɛ kalan na ni congé bilala yɔni n ka sigi so ye ten n bɛ n'a lajɛ ni dɔɔni dɔɔni sɔrɔ a m'o kɛ n ka congé ta musaka ni fɛnw ye quoi. Furno dilanna ninnu kɛrɛfɛ Adamu fana ye muso bolola baarakɛla ye min bɛ fugan bayɛlɛma ka kɛ fɛn caman ye wa denmisɛn caman de b'a bolo baara in kama. N bɛ baara in na bi bɛɛ t'a jɛ san 40 ne bɛ nɛgɛ dilan de kɛ a bɛɛ kɛ ne bolo de an b'an ka baara kɛ ni bɔgɔ ani fuga ye an bɛ taa baara kɛ ni bɔgɔ min ye a bɔgɔ b'a dama ni min sanga bɛ yen u bɛ na m'o kɛ ni barama sanga wulila an m'o kɛ muso baara tɛ yen diɲɛ kɔnɔ cɛ baara tɛ yen diɲɛ kɔnɔ ni baara min ye mɔgɔ kanu i b'o baara de kɛ. An bɛ don min na i ko bi Furno sewa ye muso caman de dɛmɛ a ka ga kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ jɔrɔ samiya waati tasumako la. I n'a fɔ an kun y'a fɔ a ye cogo min na bakurubaw la cancer du sein ale ye bana ye n'an b'a wele an ka todunkan na sinbo bana in ale ka ca kosɛbɛ musolakaw fɛ yen banakisɛ min don a bɛ sigi sin na n'a sigira sin na a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ walasa ka faamuyali sɔrɔ nin na Aminata Y Kulubali Actuel Media tɔgɔ la ale ye taama kɛ ka taa Dr Sirima Jarala ye gynécologue don ale bɛ bana in dɔn kosɛbɛ a ye min sɔrɔ o la an ka jɛ k'o la ɲɔgɔn fɛ. An bɛ mois d'octobre la o ye kalo kɛrɛnkɛrɛnnen ye kalo min ni a ɲɛsinnen don sin bon n'an b'a fɔ o ma ko cancer du sein o kɛlɛli ma sɛbɛn dɔ bɛ yen nɔ ko registre des cancers mɔgɔ bɛ yen nɔ ni cancer bɛ k'u sababu ye ou bien o cancer yer'u la olu bɛ kan ka enregistrer registre min kɔnɔ a chiffres b'o kɔnɔna na jateminɛw b'a jira k'a fɔ Mali kɔnɔ a bɛ se mɔgɔ 1200 ɲɔgɔn ma san o san sin bon bɛ se ka ye mɔgɔ minnu na taamasiyɛn caman de b'a la a bɛ daminɛ fɔlɔ a bɛ se ka kɛ i bɛ kuru sɔrɔ i sin na sin dɔ bɛ se ka bonya ka tɛmɛ dɔ kan sin farisogo bɛ kɛ a golo bɛ kɛ i n'a fɔ lemuru fara i b'a ye a wowonin b'a la sɔgɔsɔgɔlennin don n'i y'o ye sin na dɔrɔn siga yɛrɛ la sin bɛ se k'i dimi jeli bɛ se ka bɔ a la ou bien ji bɛ bɔ a la ji min n'o mankan tɛ ka bɔ a la n'i y'o fɛn o fɛn ye sin na olu bɛɛ ye tamasire ou bien sin yɛrɛ bɛ se k'a minɛ k'a fɔsɔn dɔw la a bɛ funu kuru bɛ bɔ a la mais dɔw la sin bɛ fɔsɔn sin nunkun o bɛ don a kɔnɔ olu n'a ɲɔgɔnna n'i y'o ye mɔgɔ la ou bien mɔgɔ minnu kɔlɔsi yɛrɛ la taa dɔgɔtɔrɔso la i ka lajɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ bon don ou bien ne bon tɛ an b'a fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ ko programme dɔw bɛ Mali kɔnɔ a bɛ wagati bɔ le programme de lutte contre le cancer du sein et du col c'est-à-dire wolonugu da bon ani sin bon dɛmɛbaga jɛkulu baɲumankɛ dɔw nana walasa ka u bolo don jamana minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma walasa ka o bana in kɛlɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ niveau CCRF camancɛ dɔgɔtɔrɔso ani hôpitaux
Ponge b'o la Gabriel Touré b'o la dal ninnu na yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenyalenw bɛ yen minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ nin bana ninnu ɲɛɲinini ma ayiwa n'a siga kɛra la k'a fɔ ko problème b'a la fɛn dɔw de bɛ di sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛ di olu fɛnɛ bɛ ta en charge o musakaw i tɛ dɔrɔmɛ bɔ o la o bɛ papier bɛ d'i ma i bɛ taa kɛ mɔgɔ wɛrɛw de b'a wari sara e nɔ la n'a yera k'a fɔ ko bon don i ka furakɛli fɛnɛ bɛ ta olu fɛ fo ka taa fɔ ko i ye lafiya sɔrɔ wagati min na bana in an bɛ se k'a fɔ bɛɛ bɛ se k'a kɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a jateminɛ bon bɛ ye mɔgɔ minnu na sin bon 100 sara o 100 sara i b'a sɔrɔ 75 olu ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ san 50 ka taa bila san 69 ne nin suguya de don an kan k'a daminɛ nin cogo de la ou bien n'a kumara ka se nin hakɛ ma a kan ka furakɛli kan ka daminɛ nin cogo in de la donc fura b'a la mais bana min don a mana se ɲɛfɛ a furakɛli de ka gɛlɛn parce que bon yɛrɛ fɛnɛ taabolo dɔ ye min ye a bɛ bɔ sin na mais a bɛ se ka bɔ sin na ka taa sigida wɛrɛw kɛ farikolo fan wɛrɛw kan i n'a fɔ fugofugo i n'a fɔ biyɛn i n'a fɔ kunkolosɛmɛ n'a bɛ sin na ani n'a taara sigida wɛrɛw kɛ fugofugo ni biyɛn ni kunkolosɛmɛ la olu kɔni pronostic o tɛ kelen ye sinon n'a dɔnna joona k'a fɔ ko bon don a b'a daminɛ na a bɛ se ka furakɛ k'a ban pewu mais n'a dɔnna wagati min ka sɔrɔ bon don a kɛra kuruba ye tuma dɔw la furakɛli a ka gɛlɛn a ka jugu a musaka bɔ ka barika ka bon tuma dɔw la yɛrɛ fɛnɛ banabaatɔ fanga yɛrɛ tɛ se ka hali fura minnu bɛ kɛ bana la ka bana furakɛ a tɛ se k'o farikolo se k'a bɛɛ supporter. Sisan jamana kɔnɔ kibaru ani diɲɛ kibaru o bɛna lase aw ma teliya la ni jaw ye Mamadu Bilal Kulubali fɛ an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Octobre kalo tile 12 san 2021 vérificateur général taara ka sɛbɛnfura di camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita ma sɛbɛnfura min kɔnɔ a yiralen don k'a fɔ wari minnu tara ni tacogo ma dɔw la jamana kɔnɔ san kɔnɔ a ka baara sen 22 kɔnɔ vérificateur général y'a yira k'a fɔ ko jamana cakɛda caman bɛ yen minnu ye wari dɔw ta ni tacogo ma se ka ɲɛfɔ o wari ninnu bi t'i jɔ fɔ sefa wari miliyari 20 na a y'a yira fɛnɛ ko jamana cakɛda dɔw bi kɔ kan k'olu sen b'a la minnu ye lasigiso minnu sigilen don jamana kɔ kan camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ k'ale nisɔndiyalen don ni nin sɛbɛnfura in ye ko wa fɛnɛ a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan walasa ka tiɲɛ bange Octobre kalo tile 13 san 2021 Ngolomasiri tabagaw ka ɲɛmɔgɔ n'o ye chef d'état général des armées ale y'a yira kumasen sɛbɛ la k'a yira k'a fɔ ko ja minnu bɛ ka tɛmɛ bɔlɔlɔ sanfɛ min na Ngolomasiri tabaga dɔw bɛ ka fɛn dɔw kɛ mun man ka kɛ a y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu dɔnnen don u minɛna b'u bilala sariya ka bolo kan a y'a yira fɛnɛ ko maa minnu kun b'u bolo ko maa 22 bilala sariya ka bolo kan a y'a fɔ fɛnɛ ko kuma dɔ ti tiɲɛ ye kuma min ye k'a fɔ ko Ngolomasiri tabagaw bɛ ka fɛn dɔw kɛ min man ka kɛ k'a sɔrɔ m'u bila sariya ka bolo kan Cadi jamana kɔnɔ banbaci ɲɛmɔgɔ kɔrɔ min bɛ yen n'o ye Baba Lade ye ale bilala jamana cakɛda min ɲɛsinen don kunnafoni ɲini ma n'o ye service de renseignement ye o ɲɛmɔgɔya la Octobre kalo tile 14 tɛmɛnen Baba Lade ye 2 ye wa a delila ka marifa ta jamana nɔfɛ min senfɛ a kun minɛna fɔ a ye san 6 kaso kɛ nka nin kalo laban in na ani jamanakuntigi kɔrɔ Idriss Déby kun ye ɲɔgɔn ye min senfɛ o y'a laɲini ka yafa ma Farafina ɲɔgɔlɔnbɔ festival ba min bi kɛ n'o ye Fespaco ye ale bi daminɛ sibiridon ale daminɛna sibiridon Octobre kalo tile 16 wa baara bɛɛ bi bɛn tile 8 ma Wagadugu Burkina Faso ɲɔgɔlɔn 229 minnu bɔra jamana 50 la olu de bɛna bila ɲɔgɔn na walasa k'a la ɲumanbaw yira hakililajigila salo Fespaco ma se ka kɛ wa ɲinanta bilala fɔ san laban na k'a sababu kɛ gɛlɛya min bɔra coronavirus kɔnɔ ani gɛlɛya min bi cɛncɛn jamanaw kɔnɔ n'o ye lakanabaliya ye ɲinaya san 60 ye fagaliba dɔ kɛra Paris n'o ye Faransi faba ye a kɛra Octobre kalo tile 17 san 1961 o y'a sɔrɔ Paris dugu kɔnɔ Algérie jamanaden caman bɔra ka taa yira k'u bɛ fɛ u ka jamana k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o min senfɛ mugu cir'u la fɔ maa 200 olu bɔnɛn'u nin na ka sanga ni ɲinanta tasibila ye jamanakuntigi Emmanuel Macron y'a yira k'a fɔ ko min kɛra o don k'o kun man ka kɛ ko wa Faransi nɔba b'a la Ni
nin bɛ dankari a ka dɔgɔkun kibaru la mali bɛ gɛlɛya min na ala ka mali bɔ a gɛlɛya la ka hɛrɛ nati an ka jamana kɔnɔ a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.